رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تبي شرفلا لجبا وما فوق أولي مندو كدلا الله تعالى في ala ka hina naka kisha naka barka ala ko jidi na uklingle na bela jelenka ni amborai au fulen ko amo fili aboka émission mandi sanfe Nawafil Ramadan ambe kalo belebele min kono no e sungalo e atono boli kene ka bo ka dili ka uma sungalo belebele seli muno mbike ashu kono no ya na flawye wirdo muno kakanka ke ala wala sange gere daba mala kanka nyuma mizanu fa ka jurumu ka fari anye o sira kan tebe Cherifla ni wati nkerengere ka boloda ka boka dilika uma bitu yesungolot leta ni kele yani anke bishu ina nafla diauma no etletan flashu naflai wala nda temeno na ya yirawla ka fo shun ye chienchugo belebele basabai shun chienchugo dobe no yesoro anya yira sungolo bane ko ibo sara tlekele iba sara sungolo ko fe tlekele nga sun cian chugo wara ube na cieni bolo chugola obe sara ni kafara e bi amina kuma kafara de kan kafara ni ko ka wala na ka de iba fo ko nyangini nyankini okoro yeninke menin deika yeninke menin deika ode nyangini okuma na fe kafara ale yira ye muye abi bo fen jumena abi ke chugo jumena amino lufo me abi bi mogo jumena ka nyangini mi bi mogo minka oye mogo suguya sabai suguya fola oye mai ta'amudu jima'i naharan ma min tugura a hakili macien amakaraba sungalo tlegandire derefe ka gere afuru nyogona cheni musoya sirafe no e dline abi aketu o mana teme shumaga to mina furumuso che sungalo tlegan fe wotigila mogo olubi nyanki ubi nyangi chugo me amina tlaka se uma amogo flana o ta'amudul akli wa sharab ma min tugura sungalo tlegan fe ima karaba yakili mache foi mi soro ki to shuna ki tugu ka jimi walma ki tugu ka dumunike wotigila mogo ni tugu de iblala nyinante ima wajibi dabo ngama yera la ka dabo kama ka ke konta yenyere ki to shuna wotigila ma fena min yanki amwallaba ode ta'ammudul iftar bi ayi muftirin kana iya shuntiga tiga chugo wara fena mite dumuni ni ji okoro akara ye bombo mugaw ye shingom nyimiyo ye woro nyimiyo akara negila fen fen ni shuncheni bolo langa akera era de ka tugu kono amma inyina ne make wayma wajibi ki blala fenenga bal era ba do tiki meshuna ka tlaki tugu ka ke otkila mogo ko lu fena min nyangi ni mogo bi nyangi choko jumena ni sungolo bana kefiyatu kafara uluka nyangi ke choko fle afola itku rakaba fembe wajibi atkila mogo kan oyeka jonka horonya walma siyamu shahrain mutatabi'ain ka kalo flashuka tukunyogona walma laba it'am 60 miskinan ka miskina bi woro dumuni okoro mami tuku ka sa furumso masungolo tleganfe ibi jonka horonya walma ka kalo flashunga tukunyogona walma ka miskina bi woro la dumuni mami fene tuku ka dumuni ka walma ka jimi wotigila mogo sungolo bani ko ibi jonka horonya walma ka kalo flashunga tukunyogona walma ka miskina bi woro dumuni walma mogo mi tugu ka ka shuntiga kara tiga chogo ye sungalo bani ko ibe jonka horonya ni masola ibe kalo flashun ka gwanyogona tlekelenti don an nyonche walma ibe miskina bi woro la dumuni fam chugo nyuma alake odiama ni mogo ka nyangiye ni waliya mana mogo munun soro
n'an bɔra an bɛna se su in na nafila ma sunkalo tile 12 su nafila ashru raka'atin o ye arakan 10 ye yakra'u fi kulli rak'atin bi fatihatil kitabi arakan kelen o arakan kelen bi fatiha kalan siɲɛ kelen n'i y'o kalan suratul ikhlas n'o ye qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad i bi o kalan siɲɛ 5 o kumana fɛ ni tilala i bɛ zikuru min kɛ n'o ye wurdu ye i bɛ ya halimu i bɛ o taa ni ka segin siɲɛ 100 ya halim o kɔrɔ de ye ya e masa min muɲunen don i muɲunen don kotakɛla b'i kota sɔsɔbaga b'i sɔsɔ i ti balawu jig'a kan o yɔrɔ la i muɲunen don k'u makɔnɔ fo waati ye waati min ka di ye ala yɛrɛ ye fo waati ye waati min ala yɛrɛ bɛ o dɔn ya halim ya e muɲu masa e masa min na ye muɲunen don n bɛ segin a kan arakan 10 salam bila ko 5 arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ 1 kul huwa allahu ok awɔ français filila ouais français filila ouais Nyonte imana ka sanfɛta ye 10. Nyabala 10 be sam, nyebe 10 la, nyebe 12e nuit na, nyebe 10 la. Ouais. Ouais 10 yara ka tan. Salam bla ko duru fene. Ouais. Bo samba ke chugum. Ame pa kuna. Ben noir non ante pa kuna. Aben monter. Ko fe na video glan, arabo monter ambo exporter quoi. OK. Men noir drondi, be segni roninka. Il y a pas de problème. Amba se ba le ka a monter quoi. Il y a pas de problème. Voilà. Continuité do. Tiens. So yebe continuer ka kene raka tan. Il va explication un peu du noué. Après la vidéo, il t'a envoyé un drone. Kawasiga nona. Propre. Mais noir dit. Mais il n'y a pas de problème. Attention. Top. Sungalo shutan ani flana. Okoro biet. Voilà. Attention. Top. Bitu ye sungalo tleta ani kele shini ye tanifla doye. Tanifla shu nafla. Wode flani ashru rakaatin arakanta. Ashru rakaat arakanta salam blako 5. Arakan kele o arakan kele Fatiha ibo kala siɲɛ 1 ka kul huwa allahu suran kala fo ka taa dafa kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ibo kala ka dafa siɲɛ 5 ibe wurdi min kɛ o de ya halim ya e masa muɲune e masa min bɛ makoto kɛ i b'a la ka sɔsɔ i b'a la ka kota nka i bɛ muɲu ye fo waati min man'i ja fo waati min lakodɔnnen don ala yɛrɛ fɛ o kumana fɛ i bɛ ya halimu wurudi siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne n'aw kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen bolo n'an bɔra yen an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la mali kɔnɔ ani mali kɔ k'aw minnu tun sɔgɔlen don an na suntigɛ waati in nin ye duwawu jaabi waati ye a ma filala k'a fɔ alakiraba ni suntigɛ waati tun sera yan'a kɛ suntigɛ a bɛ ala wele a yɛrɛ ye ka ala wele a ka hamiw na ka yira ala la ala anw sunna e de ye wa n'i ka garisɛgɛ ye ala an bɛna an suntigɛ ala bato in minɛ an bolo i ka an fara a kɛba ɲumanw kan an b'aw bila yan a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.